آية بنا الناني أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أولم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم وكانوا أشد منهم قوة وما كان الله ليعجزه من شيء في السماوات ولا في الأرض إنه كان عليما قديرا ولو يؤاخذ الله الناس بما كسبوا ما ترك على ظهرها من دابة ولكن يؤخرهم إلى أجل مسمى فإذا جاء أجلهم فإن الله كان بعباده بصيرا بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما بيتنا سوية هجرية باكرة أني كمناني أني بناني أني ولون فلا سهر سفر من هجرية سانكولو فلنا بسونية ومغاني ناني ناي ميلادي نصارو كجاتي بافلاني مغاني تورو سانكالو سيغنا بسونيو تاني سيغنا مبي دورا بوم مسجد رجاق وامبوكونو أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أولم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم إلى آخر الآيات على مسمى كروتا لندوكو أولم يسيروا في الأرض على كيالا كافر متاما دكو كولو كوا نود سكوني أنو فرقلو هذا ما دم بسكة تاما دغوكولو كني فريكولوه إبه تاما دغوكولو كني دسكوني كتاما دغوكولو كني دسكوني موني إسيغلي إبسكي دسكون ميري كمونو كميري جيان كونو أني كومونو كيرا جيان كونو إبسكة تاما ني فريكولوه فنه كتا يرولا على كولو ما تاما دغوكولو كني دسكون نو فريكولوه يوا فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم إكات لجلك مغمون تمنا قدنيا نو يتشيد ونغلون تغيا نو لبن كيرا چغمي وكانوا أسد منهم قوة ومغمون تمنا قدنيا نو كاللبن مني ولو فنغتون كجري كتمن مكة كافرو كفنغك وما كان الله ليعجزه من شيء في السماوات ولا في الأرض أو ألا تدش فويلا سانك بولون فلالا فوي تدوما كل أولون فلالا ني ألا بدش منا فين سانك بولون فلالا ني ألا بدش منا فين تدوما كل كان ني ألا بدش منا إنه كان عليما قديرا ألا يدوني مساده ألا يلتك مساده كل لتك بغد علي ولو يؤاخذ الله الناس بما كسبوا على كوني على تنبه هذا ما دوم مناني وكبارا ويه جنوب بارا ويه ما ترك على جهرها من دابتي دوغو كل تنتو
danfen tunte to dugukolo ka a bɛɛ tun bɛ halaki hadamaden ka junubu sababu la ni ala tun bɛ hadamadenw minanenw ka junubu kɛtaw ye ku halaki n'a ye olu dɔrɔn tɛ dɛ hadamaden ka junubu kosɔn danfen si tun tɛ se ka to dugukolo ka bɛɛ tun bɛ halaki hadamaden ka junubu kosɔn walakin yu'akhiruhum ila ajalin musamma mais ala bɛ hadamadenw makɔnɔ ka taa wagati de ma wagati min na a fɔlen don ala fɛ fa idha jaa ajaluhum n'u ka halakili lajali nana fa inna allaha kana bi ibadihi basira ala ɲaba ka jɔn bɛɛ la min ni halakili ka kan a b'o dɔn min ni kisili ka kan a b'o dɔn yaqulu ta'ala ibn kasir ka tawsir la ko ala ko masa min kortalen do qul ya ayyuha muhammad li haula al mukazzibina bima jitahum bihi min risalati ala ko ciden ma afon ni mogo munu nu ye i galontiga mogo munu galontigali mogo munu fuleni nye nu ye fen galontigali ni ciden ya min nanuma nu ya galontiga ya mogo munu nyi ka ciden ya galontiga ya afuye siru fil ard ayatama dugukolo kan fanzuru kayfa kana aqibatu alladhina kazzabu rusula ayatama dugukolo kan ni anniu abiskunye ana farikolo aka laje mogo munu nye cidew ngalontiga ya ulaban kera cogomi kayfa dammara allahu alayhim ala yugurja cogomi ku halaki cogomi walil kafirina amsaluha awa kafiri tobe ni nyogona de bayi mogo moye kafiri ima tubi kasagi mogo folo munu kafiri ara nu ye cide ngalon tege ya laban jugu yara cogomi halakira cogomi ode be kafiri be fa quliyat minhum manajiluhum ala yukasu bogtinuye wasulibu ma kanu fihi minan ni'ami nema minan ni'ami nema tumbu bol ala ya be minula بعد كمال القوة وكسرة العدد والعدد وكفى غد فلين كفي وكجات تشايلين كفي وكلب تشايلين كفي وكسرة الأموال والأولاد أنو كان فلو تشايلي ايوا تشايلي كفي أنو كدين تشايلي كفي فما أقنا ذلك شيئا وما فينا أمة كافر فلو منون تمنا ala ye u halaki kuka so bogotunu ye nema min tumbu bolo kuka nema be bosula uka fanga kofe uka jate chayale kofe uka labben chayale kofe uka nafolo chayale kofe uka deun chayale kofe uma foynya uma alafe wala dafa anhu min ajabillahi min shay uma sika foynyoni kaboy bolola kala jabala uma sika la kala jaba sinyoni kabuka لما جاء أمر ربك تمامي اتقي ألك كونا نوما لأنه تعالى بس ألم مسمين كرة لندو لا يؤججه شيء إذا أراد كونه في السماوات والأرض بس ألا تدسفولا نا ألا يلا نيني قوابي منك سانكبالا أوبي نا يلا نيني قوابي منك دو كولا أتدسالا أبو كده إنه كان عليما قديرا أي عليم بجميع الكائنات فيمو فيم بك على بابدو قدير على مجموعها ايوا بيسا بلا فنا فيمو فين بك على بابدو ايوا بيسا بلا ثم قال تعالى وكفى لكم مسمن كرتالين ولو يؤاخذ الله الناس بما كسبوا ما ترك لا جهرها من دابة على كل تنيا هذا مدوم من نوكا جنوب بيه دامفين تنتي تودو كروكا أي لو أخذهم بجميع جنوبهم ni ala tunya hada madam minanu ka junubu beye la halaka jami'a ahli al-ard dugu kolo dunke bede tumbe halaki wama yamlukunahu min ad-dawab wa arzaqi ani dugu kolo dunko be fenwo fe mara ube nafun mara daba mara garjage mara lembi bolo abbe tumbe halaki hada maden ka junubu koso an abdullah ibn mas'ud قد سمعنا ka kuma min abdullah ibn mas'ud ma qala ko
كاد الجعل أن يؤجب في جهورهم كو أتورا سوني دي جول يمون ينتاب من كانوا مي ني ساميالا مغمونم بي بروسولا ساميالا ale be hadamaden bana kuta fara ɲɔgɔn ka ba kulunkulu a ba kulunkulu ka ɲɔnina a nuɲe kobo bogoba kobo kobo a tun bɛ halaki a ka dinga kɔnɔ kobo tun bɛ halaki a ka dinga kɔnɔ ni ala tun bɛ hadamaden bu masiru ko soni kobo tun bɛ halaki a ka dinga kɔnɔ hadamaden ka junubu kosɔn bi jambi buni adama ni hadamaden ka junubu ye summa gara o kɔfɛ abdullahi bu masuru ye aya kalan ولو يؤاخذ الله الناس بما كسبوا ما ترك على جهرها من دابة ni ala tun bɛ hadamadenw mina ninnu ka junubu kɛta bɛɛ ye danfɛn tun tɛ to dugukolo kan وقال سعيد بن جبير والسدي في قوله تعالى ما ترك على جهرها من دابة سعيد بن جبير ani suddiw ko danfɛn tun tɛ to dugukolo kan ay lama sagahum limatara famatat jami'u dawab sanji tun tɛ jigi ka hadamadenw lamɛn danfɛn bɛ tun bɛ sa sanji dɛsɛ ni ji dɛsɛ bolo balamu nin bɛɛ y'a yira komi suro an ye buntɛmɛ ka kuma minnu fɔ dɔɔnikɛbagaw filɛ dɛ dɔɔnikɛbaga ɲuman hali sunna jama ka karamɔgɔw u ka ayimaw u ye kuma fɔ kana miiri k'u ye kuma in fɔ n'u yɛrɛ tɛ dɛ i b'a sɔrɔ bɔyɔrɔ de bɛ u ka kuma la e t'o dɔn n'u m'u ka kuma falen k'a bɔ aya dɔ la i b'a sɔrɔ u ye u ka kuma falen a bɔ hadisa dɔ la ou bien salafu dɔ ka kuma o de y'a to suran ko buntɛmɛ ko n'i ye diɲɛ jate mina hɛrɛ bɛ diɲɛ kɔnɔ i b'a sɔrɔ tawhidi de don ani ala ka bato ani ka tugu ciden ko a ko tora juguya ko jugu bɛ diɲɛ kɔnɔ fitina bɛ diɲɛ kɔnɔ balaw bɛ diɲɛ kɔnɔ sanji dɛsɛ bɛ diɲɛ kɔnɔ ani ka juguw lasu ko bila silama ma n'a ɲɔgɔnnaw a ko a sababu ye mun ye ciden sɔsɔlen ani mɔgɔw b'a kɛ ka ɲɔgɔn wele ka taa ala tana bato min na gɛlɛya de b'u la ala fule k'a fɔ a ko hadamadenw bɛ junubu minnu kɛ n'ale tun bɛ hadamadenw mina n'u ka junubu kɛta bɛɛ ye u ka ala sɔsɔ n'u ka junubu bɛɛ ye hadamaden dɔrɔn halakili tɛ dɛ danfɛn yɛrɛ de tun tɛ to dugukolo kan bɛɛ tun bɛ halaki hadamadenw ka junubu kosɔn donc n balima an y'a dɔn ya junubu de ye tiɲali sababu ye diɲɛ kɔnɔ ɛwa ɲali sababu ni jɔ wa diɲɛ ɲali sababu o ye ala bato de ye koyi o de y'a to kuranna ayaw la ni ala b'a fɔ wagati bɛ wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha a kana tiɲɛli kɛ dugukolo kan ala kɛlen kɔfɛ ka dugukolo ɲɛ ka ɛwa cidenw ci ɛwa ka kitabu jigi ka dugukolo ɲɛ ni balabatolaw ye aw ala sɔsɔlaw kana kɛ sababu ye ka dugukolo tiɲɛ ala kɛlen kɔfɛ ka ɲɛ la tufsidu wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha a kana tiɲɛli kɛ dugukolo kan ala kɛlen kɔfɛ ka dugukolo ɲɛ balima bato de bɛ dugukolo ɲɛ tawhidi ala kelen pew ka bato dugukolo kan ciden ka sunna ka bato bidia kana don diina kɔnɔ ala sosow ka dabila ninnu dɔrɔn de bɛ dugukolo ɲɛ ɛwɔ tiɲɛli bɛ dugukolo kan kojugu bɛ dugukolo balaw bɛ dugukolo kan fitina bɛ dugukolo kan bidiyaw ninnu ni ala soso ninnu de don musirikiya ninnu ni bidiya ninnu ni ala soso ni junubu olu de tɔɔrɔ bɛ dugukolo kan dɛ bidiya mɔgɔw fana bɛ kulo de ko n'olu bɛ u ka bidiya kɛ dɔrɔn k'o de ye tiɲɛli ye k'a sɔrɔ bidiya yɛrɛ jati kɛlen dugukolo k'o de ye tiɲɛli ye ala kan tanga ala kan kɔlɔsi walakin mais yu'akhiruhum ila ajali musamma mais ala bɛ hadamadenw makɔnɔni ka taa sarati de ye sarati min n'a fɔlen don ala fɛ ay walakin yunziruhum ila yawmil qiyamah ala tɛ hadamadenw mina n'u ka junubu bɛɛ a b'u makɔnɔni qiyama de o de y'a to hada ko aya wɛrɛ la jahara al-fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydi an-nas liyujiqahum ba'da alladhi amilu la'allahum yarji'un hari ala be balaw fitini ni munun la se hadamadenw ma
ani kasara fitinu ni tiɲali minnu bɛ diɲɛ kɔnɔ an ko ala sɔsɔw de ala ko ale ma an mina n'an ka junubu bɛ ye a ko jahara al fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas liyujighahum ba'da alladhi amilu la'allahum yarji'un ala ko tiɲali bangera dugukolo ko kana kan tiɲali bangera bajiw la ni hadamaden bolo bɛ junubu minnu baara mais ne ala y'u mina ko tiɲali bange dugukolo ka ko tiɲali bange bajiw la pour ka hadamadenw lanene u ka junubu do ka jangakata de ma pour una saguko ala mu minana beyewu har sa fitini min be ala be ewa balaw fitini munun nati ka ko munun nati abu nati ka hadamadenw wajude pour ka sagi yijirahum badal li amilu ako oyeden ku lanene u ka junubu jangakata u ka junubu do jangakata la lallahum yarjiun pour una seka saguko donc hadama de min banka an ka sagan ko koy nan ko ni ba fe diya ka diya nan ko ni ba fe hera kana diya kono nan ba fe hera kana jamanan kono an ka sagan ko an kala soso to e kala kuta to e ka sagan ko o do be hera nati de ala ko men ala bu makono ni qiyama de fa yuhasibuhum yawma iz odo mbu koloshi wa yuwaffi kull amil bi amalihi na barakela kelen kere sarani ka baraketay fa yujaji bi sawabi ahla ta'ati wa bil iqabi ahla al mashiyat mu'minu ni ala batola wuye na ulu sara nu kabbato barajinu sara na duma mu'minu ni ala sosula wofana ulan jangakatay wali haja qala tabaraka wa taala ninde ko so ala ko musammi hera ka bakurta lendo fa iza jaa ajaluhum fa inna allaha kana bi ibadihi basira no hada madun ka lajali nana ubawati nana jian kono qiyama sera ewa ala de baka jondo anya baka jonna minni sarade kaka ya ala batola ni sara min kaka bi sara ala nya baka jonna abaka jondo minni ala sosola de ni la jabade kaka ni la jabaki janga kata ninye suratul fatir oye wala bayin suratu yasin bismillahir rahmanir rahim yasin wal qur'anil hakim innaka laminal mursalin ala siratin mustaqim تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون تفسير سورة ياسين وهي مكية سورة ياسين وتفسير دامنة دفلني سورة جننا كتيرين تم مكة سجدلا ويا سورة مهجرة كتم مدينة بسم الله الرحمن الرحيم أمبني سورة تفسير دامنة ني الله تبارك لما به نمبر بركة ني الله كتكتوه ni sura inda minala arrahman nema la bolen tigide alay jiya kono kafiri ni islama bagaw ko kono few ala de ya benne malikelay nema la bole o tigide alay arrahim nema la she bagade alaya ka jom mu'minuma la gara wa kana bil mu'minina rahima yomal kama do ala de be mu'minu nemay kafiri sente la gharatala me jiya kan nema mi fulenye be bola damfen be bola me la gara nema abe nema min la se mu'minu ma la gara awa kafiru sentola ya shin qad bun kasiri ko nan nana ka tawsira le ko ni harafu tigile munen fulene nya ko kuma no ka kateme suratul baqara daminala
anko kuma sahalen ye min ye Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ye min fo ka sabati sege segeli ko fi abolo akoni harafu tigele munun fulen ye korotula mana tula korotula de korotula mais ala ye qur'ana damina nu ye munye ka ayira arabula ka hada madun dese yirula ka ayira hada madun ka dese yirula sora damina nu ye emaye don ke ba ko ni ya jatemina ni harafu tigele fora yoro yoro sora kunna harafu tigele kofe qur'ana de be fo a ube qur'ana ka bara de ode de fo ube ka qur'ana ka kibariya de ode de fo harafu tigele kofe o kore munye kaira arabula qur'ana arabu kande aka harafu done nunun fana ajigina uludela men ko abbe ka fara nyogonka aka nani hari sura kelenye ube sura tan nyogona ube aya kele au desra kasura aka wa arabu kandone na ka harafu done ajigina uludela harafu nunu ya hurufu munqati aude sura damina nuye ka hada madun dese da yira karabu desera qur'ana jigna aka harafu done unde la karabu kainde la me ngwa beka fara nyogon ka kanani sura kelenye sura ta aya kele au desera o ya yura hada madin tese qur'ana la itese ka nyogona nati kele afulana ko harafu kutube wa harafu tigele munun fuleni nye arabu yere boro hurufu hijeya korota kelenkele la nima fara dode ka alifu korota la fo ani harafu dode ka fara nyogon lamu korotara fo ani harafu dode ka fara nyogonga hari arabu yere bolo harafu tigele nunu korotula fo inu dode ka fara nyogonga o ako korote nunu na me domana bola u domana e munye qur'ana kono qur'ana sura do damina nu ye munye ka arabu ka dese yira ku utese nin qur'ana la utese nyona la do seminu fana kam muqaddimatu tafsir la ya tafsir min ke tafsir damina alo ayode sembentiya korte nununa wal qur'anil hakim ala ko alekal nani qur'ana minni allah benenu ni allah ya labbe innaka kali kunye munye innaka lamina al mursalin kali kunye de nkarna ni qur'ana mi labbe nenu muhammadu eye chidende ibe chide undela ibe konte chidende la uye chidende awa qur'ana dam fente qur'an kalamullah khairu makhluqi qur'ana alaka kuma de dam fente alakal nanay ya qur'ana ti dam fente hada maden wore fana be sika kalini qur'ana dam fente qur'ana alaka man kutude ni kon kallani qur'ana ni kambe aya munumbe qur'ana kono ni kambe uludela bashi tala daga ka kalenuye alaka man kutude dam feunte ni kon kallani qur'ana e kambe gafe ni papier de ma ulu ya dam fenda te daga ka kalinu ulu ni e kambe papier ne de ma ani gafe ngallani qur'ana e kambe papier ni gafe de ma ate daga ka kalinu ulu ye dam feunde men ni kala nyini alaka kuma mimbe qur'ana kono de aya nonu kala nyini ulu te dam feunye adaga ka kalinu ulu ye awa chogo dobe hada madaw mbolo kanka kali qur'ana ka ki bolo da qur'ana kanka kali lesir to la dina lawe bidiya nan kan bolo da qur'ana kanka kali lesir to la o ye bidiya man kana halifa falyahlifu billahi aw yasmutu ni mo min be kali ibe kali ni allah de ubi kiddade ala ubi ala ka togodo ubi ala ka man kusudo kali li harafu yede wallahi billahi tallahi kalile harafu ye nununde kalile ye nununde me ki bolo da qur'ana ka ko anka kalini qur'ana ki bolo da lesrito la bida do de kalile o kalile be se ka ken qur'ana aya uni qur'ana ka harafu aya munumbe qur'ana kono ulute damfe we ka ala ka man kutu be se ka kalino ye nin ka famu ala kalna ni qur'ana mi labbe ne non kalna nay ebe chide unde la ye chide nde ala sirati mustaqim ewa ibe sirati lende ka fana de ni ya yira na sira jengene umbe parce que mo munum ba fo ko an kana hada madum bo nyogonna
ala ye siraw fore sira tilelenw be sira jengenenw be wa ala allahi qasidu sabil wa minha jairu ala ko sira tilelenw ulu be se alama mais a ko me siraw do be ulu jengene no niye ulu tawbi jenge ka bo alama suratu fatiha kono ihdina siratal mustaqim ikan kanda kata sira tilelenma nin do awu ya yira sira wure be o sira wure be donc kafa kana hadama dum be mbo nyogonya silama be kelen faram fancha de bala de a faram fancha lende dole doni ko bawu nyene kan ni na ni ran kan ni na o ba fundi ne ma tesini funnas ka mo bo nyogona o yesa usal fawjani nyene kala akoni mo min kan kana mo bo nyogona ka fote ndoro ako sa halente de o sa halente koy kafiri be de silama be tawhidi tigi be de mushriki be munafiki be mu'mini be fasiki be alabatola be tinya tigi be galon tigi be sunna mugo be bidia mugo be ni mugo min ko ninde kadabila ko hada maden be kelen o yen galon ki de mun cira munna korona jigina munna ko kana hada maden be nyo mbo nyo hada madon be kelen ay kafiri be islama be mu'minu be munafiki be tawhidi tigi be mushriki be sunna mugo be bidia mugo be tinya be ngalon be ni mugo min ko be ka kelen ninde ka bola ngalo ima tinya fo qur'ana yere de be araduki ka ciden cile nya araduki ka qur'ana jigni ya araduki ka wo don ko ko sa ni e kera de sa ni nindungo ye donite nindungo karasam mandinye doron nka ke kafiriye karasam mandinye doron ka ke fasire karasam mandinye doron ka ke bidamu goye ka soro bidamu gote u ko ninde tebe kana mugo bonyogo na ka mugo ke mi fenye min de la tibolo mais ni mugo ye minye wa anjilin nas manajilahum ciden ko ye mugo jigi ko jigi yorola minye ni yo kewe sariyala qur'ana ye minke minye e yo ke hadisa ye minke minye o ye kwe doni ka sahala doni ka ba sahala ye minke minye e yo kwe fenti ka wala de mais ni nin dungo ye kam go do ke fendo ye ate minye ni nin dungo ye o de tebe ko de ye kasilamo farafara o de tebe kana mugo farafara ka mugo ke ka fen jamakulu do ke fendo ye ka jamakulu do ke fendo ka mugo do ke fendo ye ka mugo do ke fendo ka soro delela tibolo ni nin dungoye nin de tabbe tesinifu nasi min ni doni ka balila uye mugo balala o yewode mais de la sabati la min na ka min ke minye ko ye ni mugo min ko kana bola ye ngalo ko ala yeri ye sira utirare ako ala sirati mustaqim ko ciden be sirati lelenka o ya yira sira jengene umbe ofana ala yo jeya aya urela wa anna haja sirati mustaqima fattabi'uhu wa la tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabilihi ako ciden min yode ale ka sirati lelenye be ka tugo ko akana tugo sira misenu ko nuba faraka bonni ala ka sirama tanzila li azizir rahim awa qur'ana jigi baga qur'ana jigina kabo she masadefe ijjatul qadari wa ijjatul qahari wa ijjatul imtinai alaka valeri kabo atitiri kabo alaka karabali akabo mogotes alaka ewa balili ijjatul imtinai mana ni alaka ben minka bakiri bali bagatala ni sababe de alai ijjatul qadari wa ijjatul qahari wa ijjatul imtinai alayen nimbeye aka karabali ale de se masa aka karabali la ale de se masa aka titiri la na kala tigela ale de se masa na abe femmin ke bali bagatala qur'ana jigina ka bode fede arrahim ni ne malikela donc qur'ana aya munun ba ayiranna ko ala be sanfe nunyu doye anko aya be qur'ana kono na ye fendo jigili fo kabo sanfe kabo ala fe kana duguma o ba yira ala be sanfe akwale de qur'ana jigi donc ala be sanfe de ni aya ba yira ala be sanfe aye qur'ana jigi
qur'ana ka kuma ya jigi litunzira qauma ma unzira abauhum qur'ana jigi kunya munye nka akenna si je ka to kin kwala nka ke ewa sebenye ka donche la bagala nka ko sebenye ka dilo nyerela nka qur'ana sebe ka do kadiri kono kadilon ka so kono kombe nka saro parenai ajiginaw de kama ni mogo fatura an ka mogo fara ɲɔgɔn kan u ka kuranna jigi a jiginaw de kama n bɛ yɛlɛma ka so kura kɔnɔ mɔgɔw wele u ka kuranna jigi a jiginaw de kama su barangari birifini min b'a la ni kuranna ayaw sɛbɛlen b'a la yala kuranna jiginaw de kama an ka biri suw la ka taa kaburu la kuranna jigi kun tɛ ninnu ye kuranna dɔgɔyali yɛrɛ de mɔgɔ mɔgɔ bɛ kuranna baara ɲɔgɔnya ninnu de la i ye kuranna dɔgɔya de kuranna jigi kun tɛ ninnu ye dɛ kuranna jigi kun ye dɛ litunzira qauma pour i ka mɔgɔw bagabaga ma unzira abahum mɔgɔ minnu ni bagabagalikɛla man'u faw ma e ɲɛ makankaw arabu minnu ni bagabagalikɛla man'u faw ma e ɲɛ fahum kafiluna u ɲinalen don ala ko kɔ u ɲinalen don ala kɔ u ɲinalen don ala bato kɔ kuranna jiginni ka i ka olu de bagabaga لقد حق القول على أكثرهم أو ألك جنگ كتا واجبرا وچامنك ألك جنگ كتا فكما الصبر كافر وچامنك دي فهم لا يؤمنون أو تلي منافنا دي ألا يصبر كافر كالله لما فجر الله تيجي كنو كن نبنينا ما يكاساك كافر كده وتلي منيا من ألا يالله تيجي كو كافر من تسا نام لي منيا وبلي منيا وده تو كافر دو لي منيا راو mais ala kamba ma de ni kafiri mina sabira e ka koyte limana de ebe sa kafiri ala foyte se ka e kanda nando nabun kasir ka tawsira ko qad taqaddama al kalam ala huruf al munqata'ati fi awwal suratul baqara ako aleye kuma fo kateme harafu tigile munu fule nenye ko aleye kuma fo kateme uka suratul baqara daminala ako wuriya ani adadi min ahli ilm aku ya mafula kabo doni ke ba jatu do bolo anna yasin bi mana ya insan ko yasin koro yede ko ya hadamade wa qala shayd ibn jubair ko wa huwa kajalika fi luqati al habasati ko abo chogo de la habasan kau kallangila ko ka kanna ko yasin koro de habasan kau ka kanna ko yasin koro yede ko hadamade وقال مالك أن زيد بن أسلم مالك فنقو كابو زيد بن أسلم بلو وهو اسم من أسماء الله تعالى كو ياسين يألا كتغو دودي نالا كل هلا نيوف مين فانكو نونو سبتي لنتي حرفو تغلي نونو ألا تغوتي مالكا تغوتي شيرين تغوتي كوروتي نونونا مي ودومانا يردرو كارابو كدسيرا والقرآن الحكيم أي المحكم الذي لا يأتي الباطل من بين يديه ولا من خلفه ألا كوكو عليك كلني قرآن من لبنندو galon tese kana nye atena kofe maana mgo tese ka fembo qur'ana la tese ka foy faraka inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun ala kwale ala de qur'ana jigale de be qur'ana tanga tawreta tangali tora tawreta tigu bolo nyagambira injila kurusili tora injila tigu bolo nyagambira me alama qur'ana tangali to dam fe bolo ayere de qur'ana tanga o de yato qur'ana mubafo qur'ana kola alqur'anu kalamullah khayr maqlub minha bada wa ilayhi yaud ko qur'ana alaka kuma de dam fente qur'ana bora ala de fa besage kata ala de diya wuli laba ni ala ye fiɲɛ sumalen nati ka mumini bɛ ni mina k'o bɔ diɲɛ kɔnɔ mɔgɔ tɛ diɲɛ kɔnɔ tuguni min bɛ kuranna kala diɲɛ bɛ wuli mɔgɔ jugu de kan ni mumini bɛ ni minana ka bɔ diɲɛ kɔnɔ kuranna bɛ sagi ka taa ala ma a bɛ sagi ka taa ala ma a bɔra ala de fɛ a bɛ sagi ka taa ala ni kuranna tɛ se ka ɲagami ayi silamɛw k'u hakili sigi n'a y'a sɔrɔ ni kuranna bɛ se ka ɲagami sisan y'a sɔrɔ kafiru y'a ɲagami silamɛw bolo u y'a sira caman ta fana u dɛsɛra hari san dɔ la dɔw ye kuranna caman de dila ka modifier ka ayaw dɔ yɛlɛma ka ayaw dɔ ta ɲɛfɛ ka ayaw dɔ nati ɲɛfɛ ka contrer ni fara la
hiju wakati ko bado saudia puru anadi silamaw ma una anata ukas qur'ana ko bo nyagambi saudia famaw ya ye kontineri mbejani abejani na hatani ba fo ka kitabu do kono le wala wal baraw dello ko fo ako yahudiyaw della ka conference bado ka mena ko be fere tige silamiya la tuguni o ko silamiya ko ne fen saba ko to no be silamaw bolo mo te silamiya la mo te se silamiya la afolo qur'ana fulanna kanni alikabato silamaw bolo bu ka hiju ke sabanna ka silamaw to be arabu kankala silamiya te tumu fonya kanyini nunu de la ko aya soro be renyo la yoro mi qur'ana do dalembe do ye konnen qur'ana wa ko aya fara renyo nyema akasira ko munda ko ne nyana ambe sobe ko de la ma wani hakilina ko ma miri ambe fato ya kola akuni eye nin qur'ana faraw jiya ka qur'ana be farala nan ko nya kan yin qur'ana la ni jogo de lo ni nin qur'ana fara jiya qur'ana be fara akuni ni jogo te do ba fo ewa jogo jumando anka ewa silamaw ewa do bena ewa ne ewa silama dendo go silamiya la nyake yahudai do ko ne silama dendo go silamiya la nyake ewa nasarai akoni shite ako au yahudani nasaraw atese silama densi ma fo silama denfula au bese silama denfula de la sino au tese silama la kwa babu aka silamiya kono kado ata kono fo silama denfula silama mi abaya wala fa ya wolo uma fui foye akadina la ate fui nyedo akadina la ni silama den sugu yahudani nasaw bese kan ni soro kafarauka silama den fulana au nana silama den dola abe jimi mi ata bolo abe logoma min do ada kuno ata bolo abanane ndo furata bolo furatele chogota bolo abe se ni silama den sugu fanala parce que dese bala ni silama den fulate atese silama la ko abwa ta kuno kadaw ta kuno be min fuye aye fere kaka silamo jogo de cinya kutu ka dina la jinya na cinya ubolo lagara na cinya ubolo awa sinawa munum arajon telew ube dilala ni hakilina de kama ambese ka silamo ka jogo cinya chogomi silama don ambese ko ka jogo cinya togomi kutu ka dina kono ako parce que ni silama min kera chrétien jogo be nyawo na yu jogo de cinya kutu ko dina la nyine ya munye ni qur'ana mo te sala ndella kamamun al abasi ndella ko kisa fawe munin nye ahmada ewa fitina qur'ana damfen kola ni mamun nasara ke do della kanama nasare hakili kanya sebeli kanya aye mamunu fo mamunu ko ye islamay wa ko nete islamay be munyi ni islamia fe mamunu ko ka hakili kadi chogomi ika sebeli kany chogomi ika teli sebeli la chogomi ke islamay nki bila islamay ka baraw dola ko nte makotala atara wakati damado temena doro anana mamunu na kaseri kuma fulafo kado islamia ko mamunu ko de mawuli ne fe ko ne ko e kado islamia ko tia ima ko te islamia la ako ne sababu ye munye ako ne bole ikoro ne yere sabili kala de mbese sabili lankateli nye tawrata sabe ka ke nusuka sabai ka nyagambi na yoro do bila kofe na yoro do bila nyefe na do bo yoro do la na do fara yoro do ka nye injila sabe ka ke nusuka sabai ka nyagambi na do bila nyefe na do bila kofe na do bo yoro do la na do fara yoro do ka nye qur'ana do sabe ka nyagambi qur'ana yoro do ka nyagambi tawreta nyagambi le nusuka sabai na tara tawreta tigufu ya besambolo injila nusuka sabai
n'a tara injila tigu fe ya be sambolo nye yoro ni min yelema qur'ana kono n'a tara qur'ana tigu fe ewa nko qur'ana fule de abe fere o kan ka qur'ana lajje fo fu ye qur'ana min ka qur'ana sabile min ka lajje o yen ka qur'ana de ke kumbugo nay kon ka bu koro kumbugo nyaado o yoro de la tawreta nyagambilendo injila nyagambilendo nye qur'ana nyagambilende wodi ya tondo na silamyala nyaado qur'ana tabe cinya sino to yimbe nyagambilende do na silamyala ni togoda qur'ana jigina kabo masami fe masami ndo aye qur'ana kolosi da aye qur'ana tangade ka kolosi wodi ya to bunka siri yode fo akom muhakkam qur'ana labbelende do alladhi la yatihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfihi galon tese kana nya tese kana ko fi tese ka do faraka tese ka do bola ewa ala ya cewu ke jiya kono sisa hari ni qur'ana ewa jiya ka qur'ana be wodi ato nana hadisa dura ciden ko tasuma te qur'ana jani jita ko akure munye ni jiya be ka qur'ana jani sisa cewu be soro jiya kono qur'ana na ka tombe na seklu ba be sabe ukunna ni jiya ka qur'ana be tora jila sisa cewu be jiya kono ube ewa kalimuta ebe ni internet ko la qur'ana bebe sabe foite mankala ukunna abu disu kono bal huwa ayatun bayyinatu fi suduri alladhina utul ilma ala ko qur'ana ta man se bangande ne nabi mugu dusukun kono ala ye doni di mugu munum qur'ana bu dusukun kono la yatihi al-batil min bayni yadihi wala min khalfihi innaka وكوفي على كوي محمد إنك يا محمد لمن المرسلين على صراط مستقيم أكو تشيدن نينكال ناني قرآن من لاب دنندو أي تشيدن دي إبه صراط تلين دكا أي على من هدي والدين قويم إبه صراط كان الدين تلين وصراط مستقيم أن الشريعة تلين إبوكا تنجيل العزيز الرحيم أي حاجة صراط والمنهج والدين ewa ni sirami ni baka ni manhaju min ni baka ni dina min ni baka alladhi jita bihi ini dina min nana munajjalu min rabbil izzati rahim bi ibadihi almu'minina ewa qur'ana ni dina min bi bolo manhaju min bi bolo ni dina min bi bolo ini min nana ajigna kabo she masadefe masam min ne malikelaye na ka jowma kama qala ta'ala komi ni ala ko ayawre kono wa innaka la tahdi ila siratal mustaqim ako cide e bake kam mo kanda kata sira masira min tileleno siratillahi ala kasira alladhi lahu ma fi samawati wa ma fil ardi masammi fengo fembe sanka ba wolon fulala de tadu fengo fembe dunga kula de tadu ala ila allah yashiru al umur aw ko be labakata ala dema wa qawlu ta'ala ni ala ko مسمين كرو تعلنوا لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم كافرون يعني بهم العرب الله كم دي عربو ديما ما نقرنا جيغني كبوري كم مغو بغا مغو منو ني بغا لكرامان وفاوما إني عربو فإنهم ما أتاهم من نذير من قبله عربو بغا لكرامان وما تشيد ما تشوما محمد ني ني وذكرهم وهدهم لا ينفي من أداهم ni alay arabu doron fo ko ipuri kam mo baga ke man munun fama arabu doron foli oti abaliya ko ciden cirabema kama anna dhikra ba'da al-afrad la yanfi al-umum abikum ni fendo gorobari fo kasagi ka fendo togo fo ka bola donc o feinte gorobani tabali وقد تقدم ذكر الآيات والأحاديث منكسر كو عليا فوكتم آيون أني حديثون المتواترة حديثا من كتشنو مغو بنمبوكا في أموم بعثته صلى الله عليه وسلم حديثا من آية من بايرا كو تشيدن كتشيدن يا غروبالي دي بيما وآيو تمنو حديثا تشامون تمنو عند قوله تعالى أكو عليه يوفو عليه وآيو نو حديثا فو يرجما alaka kuma fora yoromi
قل يا أيها الناس إني رسول الله إليكم جميعا سورة الأعراف كنو ni ala ko cide ma fo hada madunye ne ala ka cide de kana bema awa balma hata farafin chaman fana be ni fana fili bola de ana hasiriya dobu kanto ewa dina yere islamiya yere arabu ko de tano qur'ana ye arabu de ta arabu ko de do o kera sababu ye o hasiriya kera sababu ye farafin chaman de be ni alama faram min ka ki dusukunye ni hasiriya ni arabu ko be chaman jale ni arabu ko yin fana akera sababu ye ka do farafin chaman ni cinya mina dice adonunu cinya mina dice de ulu ye dina ke arabu ko de ulu ye qur'ana ke arabu ko de hari addo ye arabu kanko jankon ka jamanan kono dow be foyi koniyatu dusukunna ka arabu kambo foyi koniyatu dusukun kono ka arabu bo amma fo mo joguti arabu la de jamakulu be siyasiya be nyuma umbere awul ala jugma umbala min nan ko ambe ewa kabila gorbali nan ko ambe kumuka shaykhul islam buntame yo baka kitabu ko kadi law siratul mustaqim fi mukhalafati ashabil jami ako arabu ka kabila kausa jiya kabila be arabu ka kabila de kausa jiyan ka kabila de kabila globali kone kabila wore kone do be se ka ke mo do be soro awla kausa arabu do o be se kay men nan ko ka kabila ta globali ma arabu de ka kabila kausa ni kabila be abadella unati adella fule munye ala ya ka ciden suganta ka bo uludela ala ko ale ba ka cidenya boyor ma bodo aye arabu de sugantiya ka ciden bo ula kene fulana ala ya ka qur'ana jigi arabu ka kandela ala be jiyan ka kambe do me aye qur'ana jigi arabu de ka kandela sabana min dina nunzuru ala ya di arabu de ma abe kabulaw todo ngo ciden yere ko yere ako khalifaya silama nyema ya akana silama yema ya tese ka bomu wacila ni kurashe gankauте kiden telela yo de fu silama nyema to be bo kurashe gankaude la khalifa ni fu kiden yo fu delila chaman de benni shaykhul islam butte mi bafo arabu ka kalce kausa jiyan ka kabila be aw arabu kan kanyi a kausa kambe langi be jiya ka langi be arabu kan de kausa na be arabu ka kabila de kausa na be o ka kan de kausa na be ala ye wulu de ka suganti ya ka cidon bula ala ye wulu de kan suganti ya ka qur'ana jigi ala donc hada madem bi men famu o famu an ka hasidiya dabila arabu koniya kera sababu awa hari do banna ciyama o ye balawude ala kan kisala kan tanga ni eko eye limana ni cidenye eye ciden kanu ciden bora kabila minna eko kan ko kwa munum be ewa agri kalo fure kana bidia maulidi ube fambe ke mankai ko ciden kanu ebo iba soro a chaman be ni maulidi ke tanasitu la ni arabu kante tanasitu la arabute tanasutu la qur'ana kote e ka ciden kanu be mi ni ya soro ka ciden kanu ye cinya ibe arabu kanu re parce que ciden bora ulude ni ya soro ka ciden kanu ye cinya ibe ewa qur'ana kanu re qur'ana jigina arabu ka kandela mais nunu be ba yirane hakli be mo mina ko giri munun fulene ya ben na fulo nyini de ngalo dina ko te ci den kanu te na fulo nyini dronde do nindugo alaka hatimande annuma litunzira qawma ma unzira abahum fahum qafilun bena gun kasiri ko tumame ayen nunu fo kateme ciden cira bedema arabu foliya o tabbali ko ciden cira bema de o tobbali de ciden cira bedema wa qawlu ta'ala ni alako lagari haqqal qawlu ala aksarihim qala ibn jarir lagari wajaba ajab ala aksarihim ibn jarir ko ni ayat tawsirila
لا جابا واجبرا كافر تشامانكا بأن الله حكم عليهم في الكتاب أنهم لا يؤمنون بس ألا يا أواجبك الكتاب كتاب لسر له المفوض ركوت لمن يده فهم لا يؤمنون بالله ولا يصدقون رسوله أو أولو وتلي منني علي وتاكا تشيدنيا وتلي منني علي وتلي منني وتاكا تشيدن فنا وتاكي تيجيا mana an kon ni nyede ni ala ya sabe lahu ma fudula ko kafir min be saka kafira la abe saka kafira da telli manani alai abe saka kafira da ate cirenci ya cigiya ko te kanda obe saka kafira la de me ala ya latige kafir min ka sabe ka latige ko obe tube kuma abu sufyan mun ta kera cikumi waqti sera ya inshallah subhanaka allahumma rabbana bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta واستغفرك واتوب اليك. سورة الفاطر آية بنا الناني. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أولم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم وكانوا أشد منهم قوة وما كان الله ليعجزه من شيء في السماوات ولا في الأرض إنه كان عليما قديرا ولو يؤاخذ الله الناس بما كسبوا ما ترك على ظهرها من دابة ولكن يؤخرهم إلى أجل مسمى فإذا جاء أجلهم فإن الله كان بعباده بصيرا بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا